Allez, voilà, Gwenda. Veni, come con una che tu tunga yo tu dola. Ora te la ba ada so nko. Wati na come abeba kala manyama ni ana emission yero kale to la te be jawra so. Ni wati na me miti ame la kota barara. Ko do ba jawra ko no ko ni. Ani ana ke ba ko do no ko fa ni be ko ko se ko ya me de kadana. Ni te ateme ko folo to la te be jawra so sa fe. Emission yero kale kan ni ateme ko sabana to la te be kan. Ma dogonta Niro na anga dangorobani segere lakuta marakono ya tabla wole ni selama bi anga na kana bite me tanku te soro ko na chuko koso ni wati na wole selama asela fe to bakoro ni fe ya kana anyinga kana labaru doni ko na chuko ya okule la amina folikanda ma jalo ni wati na beta soro do bantara emission kono ulu shan follow le ka aye ni wati na amina fanya amina toko na jamu fanya mesoro ka ni ngalo ti wala na tro grasga kala mi ni wati na nyado kana kan to wati de so sampe abo la soro adan so aniko simo ni ko dan so ba marhaba ni kala ni sigoro ni boro mo be kala kana ko ba donc bismillah niko mo to ko ni jamu bon nere Seku Traoré de dan so mo fo ben ni dinya jalla to dola to garbe fare to ka na gu yalla to gre fare to ka ba ko na jara ni la we mutu ya ma to dan la ne to ka wala ka to ka moto kabri to ka plaisir ka moto la wa londo tunga di ay mécanicien o kay jani ka soro choro bina sera dama donc nere enyen ku kadi ambe ma wala Seku me don ramanda dola wala so ni kame ko Seku genre masa amodien sabana ne bene o te kunu ko re sansan ko do c'est comme am mo ke mu salani do wore ko me mo sala wa do ko saba mi mbola genre no Seku ko tu yoro do de modien ne be malata o te ko tola folo genre masa ko me wole maraka de la ya famu bien am fa am be ma ko na sigi yoro mina kana ke bien kam kan ko na chugo mina ame wole bi enyen wo ka o de fe mais barma ne be kan ki boro ni normalement en réalité ame wole maraka o de fe parce que genre masa ko me maraka de be Seku ka o ni nga ba fi ngo masa du ti ko tere masa yere voilà Seku ka ba do ni ga ko genre masa voilà menta jamun fontana fo ka do la bi ika famu donc inna ko mi ko pression ka cha mo chama re wele kala ndo ra ka fabule kon sa ma to tv kabli parce que mi fala ko cha rete akadien kila do sela maya yani benna ele be question dire mais ibi kila no be fo ka sa fa dana billahi me dozo ente dozo e ibono do dim sana tala mo ko ba tala ni min ko yere ba do ka teme neka ne karama o bolin ko fela makala ngi mu bolin kamolu ma de ka fo ko ay haketo tala de nin do min gasila nya dabo kamade ya famu awo ni afo ka danro mi ibi se ka do fara ka fo ko ngalondo haramu ne ma ne be ko do o dugu te ne ma do mi na ko ne se ka famino te ne nyona dim sen bi tale so ba kama e ko do bli kuna man ta ko koma nyana ma fo ko chauffeur ma fo ko abese mu ko abe do da bota ne be ta so ba fa le kama o bli kuna dibina ke kenen ka tane bo kra be nyeno ne re du su bonno don ko do mera ko ima don ke be sa kuma o dikana ba tamberete voilà ni frante so ngajirti re ketti pa yu bukati voilà jinu pa wa fo ko be ngaw do quoi voilà ni ko don so to wa do ni ambaro ni ko ni be ko ma ko Seku ya ma de kajana ni a da ko ya fo le émission kono na ni wati na adan so ni ko simo ama me ko mugu chila ni dozo ko te kele wati do fara ma me ko marfantigi ni dozo te kele mena o kuma ni koro e be se ka do fa mena mo mi question ndi ma dozo do wa be mu do re parce que ni ama me baraola ama me gonfolo da ayre ba me dozo do da baraola ko do na re ma ka fo parce que dozo re faye mugu chila de voilà mugu chila faye marfantigi de ibita chorba o yininga
ya famu dugukolo tigi de be marfa san ka bingel kala kumbe ya famu mugu de be di mugu be se ka mugu ci olu ka ta mugu ci bingel kala la ola sisan mo mu hakili be na sigi sisan olu be se ka tondo sigi yani dozo era kumena falo wa fako dozo ka dian sigi ni non mugu ci la ka dian sigi dozo tede dozo ka fanga so mugu ci la dozo de ma dian sigi de mugu ci la ka dian sigi aw ka chake mugu ci la dozo ba chama be u ka dozo ba ke kata ba u ka shema fa dangu no te dangu do ah non kunni dozo le akanu ya famu dozo de ni kanu de zoro ble ni ka kanu de so buso no ba do mo shabe ba do al ni te mugu ci ba do folikala ba do mo shabe ba do matei komi ka ladala ko matei ni la ni shiate fa ni la fa na te mo mo fawte la ratigi bebe ni ndo ni be do de kenesi ko son de mo ka ke to ronna ni san ile mala bo mo ka ka ta boloko mi keni boloko fani ni be do ko so no do mera mar fa me di ma ni ti bolo voilà do no do kumbe chek mti fa danguna ni mena ni yeke so comme no do sisa wo min classe sa ni kana do fan do ite do yi o kuma mar fan toyi kana ni kana chef fan na ke mugu ci la faye mar fan tigi mugu ci la ka koroni do ni dozo ye fo sha ke me fo kata diya ba fan ni dozo we bo dozo ya la ka ke mugu ci la mugu ci la kana ba ka mugu ci la ka dozo de mena dozo ni ra nya fi ne ba sisa mo do le ka la ra sigi ite ba ke jila ka jaga mene ite tamene tula ya famu amu ko na be ya ke nyon ka abe ka be kalkan do lo sigi nuko ma ko sharia pa sharia te jula kan ya famu sharia o te jula kan lada wala wala lada sigi de angana ni ke ne bi son o ma ibena ite tuma ma chi ni ma fami ka la se ko no chi olu ko tone sigila amo haka me fana ni ka dozo fana ni sigi ni abetu fo bololoka do bata u fana ni kan kwa men ni min dala ka fo tiki ki be se ka kuma ka dana teme ki be se ka kai yere mugo ibe ni ngale ke dozo ba jollo be mi be se ka dangu sigi dozo ba jollo be mi be se ka dozo ba sigi ke dozo ba jollo be mi be se ka dugu tiki sigi de ke fengele unte u ma betu ta ka cho clean dangu be barake ka soro basi tere dangu be barake ni kalikan o kalikan o ka ju ka tama an ka mishi fa ka ni ka famu wa shia do be malla lu kelen pele be bise ka mishi fa dangu ka sono shia bete mo shia o te dozo yo o le be dozo la o shia o go segu o le be se ka mishi kana te dangu ka sone ba yo be bu ko so be mishi fa ba bashi bon kere fa o ta so ga bashi bon dangu reka ni ka famu wa mugutila marfantigi ulte kele yoro minani marfantigi ale sigin do so mugu ci la be wuli ka tube nyagami kadi ngoma ya be mugu ci fin shadow meni bela asawo akono a fin o gbada bo dozo ne mi do la tona ka nye finyine ituke ibe sugo nyemeneta iba laje folo sugo bugando wa wo kono ta do wa mudo wa dozo ka sugo mi be kla o ka chani mugu ci la tay mugu ci la be sugo mfa dozo to fa mugu ci la fa ko ngoro mi do dozo to do men ni dozo fa le wula do ka dan ro mi na nyama to ro la oro bola pasa do ka la sare do o le fa la ka fo bi ko o forew ite ba ka jila ite tamena tula ite yiri fa yiri mi yoro me fa na duguti le be ya sama sharia di ko ay yoro mas amana fa falaw binya nyina o yamara be nyini ka di du moma oro ji fa be sa ko oro ji la oro ji ni bugonte wa fo man ko gla ko be jibe jan ji mi be se ka uyo ka bo me do orte uyo ka do la le glade voilà ama wolo na yo anya fola nyana de ne mo na chorba o de wolo ya fa mo ne ma barake m fa bulu ka kalu klembo baratene la ni ko nya nyine ko ni ka famu o je manan ka do ya ne ka ne se ka du mi na ko so be ne se ka du ti to fi maka ni buru fana di ma so am me do ka bi da men so beta
K'a da i ka faamu an k'a daminɛ yan Libéria sen na yan n'i bɛ don Libéria i bɛ taa Laginɛ i bɛ bɔ Laginɛ i bɛ don Sierra Leone i bɛ bɔ Sierra Leone i bɛ tila ka don ka taa bɔ fɔ Namibie i bɛ bɔ yen ka don Sénégal ka bɔ Sénégal ka don Gambie o bɛɛ kɔgɔji kelen da kan an ka kɔgɔji dagolo minɛ ka taa ça nous a coûté 1 à 2 mois so fagalaw sen fɛ o kɛla i ka faamu wa mais dɔw le bɛ yen bi ne ka mɛn ko Alassane Télé ka dodo cɛya ni can don dɔw ka sisɛ faga 2017 2011 la yan olu bɛ dodobaya la bi i ka faamu en 95 u ka sariya dɔ le sigi kan u ka fɔla ko ni fɛn fɛn bɛ yen k'i ka sɛ ma faga ko bɛjɛ ka bɛɛ wele ko n'i bɛ bɔ yen kuma min bɛ fɔ yen a ma yamaruya k'i b'a fɔ i ka denbaya ɲɛnɛ u k'an bɛɛ ka sisɛ faga o don na sira faraw la ne facɛ kun bɛ yen segela fɔlɔ mɔgɔ min ye segela jama kumaba ta ne facɛ kun bɛ yen segelakaw i b'u ɲininka ne tɛ mɔgɔ dogolen ye o segela jama bɔyɔrɔ la cɛ min ka sanu jama ta u b'a ta avion na ka na jigin segela dugu kɔnɔ ka taa k'a to a kun bɛ ko la o kun bɛ ne facɛ de ye ale ka segela jama fɔlɔ ta kumaba fana ka nɛgɛ ka ta ka don avion kɔnɔ k'a b'a ko ka vɛsi don k'u kana sara u ka to yen ka avion wuli ka taa olu tɛ ko dogo ye o i ka faamu wa a mɔgɔ dɔw sara dɔw ma sa u bɛ yen i b'a i ka faamu wa voilà parce que min kosɔn ne ma baara kɛ ka di n facɛ ma n bɛna ɲɛf'i ɲɛna o m'o yɔrɔ don a la pour que i bɛ kuma fɔ i b'a latelen quoi ne tun man kɛnɛ ne fitinin min fɔra n'u ɲɛna wari kun tɛ ka ne furakɛ normalement nin ye Tarawele ma ne kan ka n yɛrɛ siya falen ka n yɛrɛ kɛ Konate ye n ɲininka ko mun na parce que cɛ dɔ kun bɛ yen ko Musa Konate ale tun bɛ chauffeur de kɛ ne facɛ taara ne bila o ka kɛla Sayina waati u b'a fɔ ko cɔri waati parce que fari a kun ne a y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko ne sala mais maloya tun y'a sɔrɔ kasange wari tɛ yen ani u kun bɛ bawolo ka dɔlɔ min sa o y'a sɔrɔ dingɛ kun bɛ 280 200 kun tɛ o fila nin dɔ kun o y'a sɔrɔ sigiri butilama kun bɛ o y'a sɔrɔ 100 bɛ yen mun yɛrɛ tɛ yen me rappelle pas trop u b'a ɲɛfɔ parce que o y'a sɔrɔ ne kun tɛ ko dɔn a taara ne bila Musa ne bɔra 19 o taara ne bila depuis fajiri Musa de bɔra chauffeur na ka na 19 la o y'a sɔrɔ a muso tɔgɔ ko Mariamu ne fana ne bamuso tɔgɔ ko Mariamu ale k'a fɔ ko non ko Mariamu cɛ ka min kɛ ko a man ɲa k'a taara a denkɛ ni parce que a ka denkɛ fila de sɔrɔ a k'a taara denkɛ ni filanan fila so kɔfɛ k'o sala k'a bɛ de kɔnɔ k'i bɛ taa fani san ka taa don la cɛ kasange san Musa Konate ka taa ne filɛ ko n tɔgɔ ma k'a ma sa ko a sala mɛ min fɔla nin u ka taa Jibirwa tout près ya n b'a fɔ n ko Mali la dɛ u ka na gaɲuwa ka tɛmɛ gaɲuwa ka taa Jibirwa u ka taa Jibirwakaw ɲininka n tɛ yɔrɔ fɔ min ka jan u ka taa Jibirwakaw ɲininka min fɔla ni nkalon don hali sina cɛw denw bɛ yen dɔ tɔgɔ ko Madu dɔ tɔgɔ ko Lasina dɔ tɔgɔ ko Usmani dɔ tɔgɔ ko Bakari Madu b'a la Dawu b'a la ye mais moyen min seliba min tɛmɛna o donna nin muso ni sala o le dimi bɛ na ko hali ma se ka taa sugu la fɔli kɛ fɛn mɛ n bɛ taa mɛ a su dɔ la gaɲuwa yan n bɛ taa nin n kan ka min kɛ o ma kɛ ni bamuso bɛ ne la nin ye ni bamuso de sala ni facɛ bɛ ne la nin o de ye Musa Konate nin de ye i ka faamu wa o de ka diɲɛ ɲɛfɔ ne ɲinɛ ka na ale tun bɛ juru da ka sigi minɛ o tɛ ko dogo nin ye o u ka taa Jibirwa tout près u ka taa ɲininkali kɛ parce que a ye min fɔla tiɲɛ na ou bien nkalon don donc ne kaburu bɛ kun sen na ka ban n bɛ taa su don ale ka ne ta tɛ ka ne di balomuso firabɔla dɔ le ma o le ka fira bɔ ka taa kɛtaw kɛ k'a f'u ɲɛna nin a bɛna balo mɛ mɔgɔ tɛ quoi i bɛ ne ka ko jateminɛ ne tɛ yɛrɛ ne ba kan n ye fari ma ci ka fɛn don nin ka ne san 100 don sinon ma fɛn tɛ dɛ n ka san 100 parce que a cɛ ka ɲi bilayi mɔgɔ tɛ se k'i walaka k'i yɛrɛ yira diɲɛ la sinon vraiment donc ne ni da ko min ka fɔ ne b'o de kɛ ne ni da sogo faga de kan i ka faamu ne ni da sogo faga ka fɔ ma sogo faga kɛ ka don kuma ɲininkali kɛ k'a ɲɛdɔn subere sagaw n'i taara subere ya sagaw watara bɛ yen a bɛ numukama na gɔnifɔ a b'u jira k'a dɔn a ma sa fɔlɔ a bɛ yen u ka taa ɲininka ale de bɛ to ka ne wele ko lobijɛ n ka kuma nin fɔ yan ale de b'a ka kɔnɔ k'o don ne kɔnɔ a bɛ yen ka faamu wa ani lobi dɔ ka subere dodobaya dɔ ka kan o lobi kɛ masa a sara ma a denkɛw bɛ plutôt a denkɛ kun nana kunun de ye k'an ye mobili jɔ ni min jiginna kaba kɔnɔ ye olu b'a denkɛ ye n tɛna don o kɔnɔ fɛn n b'o to yen fɔlɔ i ka faamu donc
mun fɔla ɲinɛ an kala ka min ɲini k'o dɔn I bɛ kɛ mugu ci la ka sɔrɔ ka kɛ dozo de ye donc dozo fana kana ne u kana daga ta ka sigi mugu cilaw kunna a bɛ ɲɛfu ɲinɛ de min tɛ kɛ ni kɛlɛ ye mugu cila bɛ mugu ci ka mugu ci ka mugu ci ka mugu ci ni nana ko fira tɛ d'i ma parce que keleya de b'a kɛ u bɛ sogo bɛ faga dozo ta fa o kosɔn an bɛ jagoya k'i ladon mugu cila b'a fɔ dozo in na ko e filɛ an ka dozo fɔli kɛ hali sogo ma sɔrɔ mais ni ne donna n bɛ se ka sogo faga a dun b'a faga parce que dozo tɛ se ka mugu cila siri tant que ka sariya dɔ de bɛ yen tant que ka sisɛ basi ma bɔ ne I tɛ se ka kɛ dozo ye dozoya ni sariya de b'a la f'i ka don de kɔnɔ ni fana donna dozoya ni fanga bɛɛ bɛ kelen sariyaw de bɛ tɛmɛriw de b'a la kɛcogo de b'a la I b'o de kɛ I tɛ bin bilen muso ka tu kɔnɔ mais mugu cila bɛ bin muso ka tu kɔnɔ o de yɔrɔ de ka dozo fisaya ni mugu cila ye I y'a faamu voilà I tɛ suɲɛli kɛ mais mugu cila bɛ nin bɛɛ kɛ dɔw bɛ marifa ta ka da u kɔrɔ ka taa barinaw ni mɔgɔw ka fɛnw suɲɛ dozokɛ t'o kɛ mais mugu cila de b'o kɛ o yɔrɔ de kosɔn dozo ka fisa ni mugu cila ye siɲɛ 100 mais siɲɛ 100 mugu cila ka kɔrɔ ni dozo ye n'a sɔrɔ ne kɔ ko nin gɛlɛya yɔrɔ tɛ o I ka mɛn o sogofala kelen o le fana o le ye mugu cila ye u b'a fɔ ko sogofala ni dozo tɛ kelen ye d'une part nin ngɔnɔn fɔlɔ ma dozoya créer dɛ non ngɔnɔn fɔlɔ ninnu caman bɛ dozoya kɛ ni yɛrɛ ma kɛ dozo ye I tɛ se ka kɛ ngɔnɔn fɔlɔ ye fo I ka mugu cila fana I tɛ se ka kɛ ngɔnɔn fɔlɔ ye e tɛ tu cogoya dɔn e tɛ bin wɛrɛ cogoya dɔn e tɛ wagaju dɔn e tɛ kulubaw dɔn e tɛ yirila yɔrɔ dɔn e tɛ foyi dɔn e bɛna mun de fɔ dozo kan e bɛna mun de fɔ qu'est-ce que tu vas dire I bɛna mun fɔ I bɛ ka foyi de fɔ dozoya kan foyi fo I ka yala dɔ de kɔ ka ko dɔ ɲɛɲini dɔ tu kɔnɔ k'o dɔn voilà fira o fira fana bɛ yen ko a ju tɛ sɔrɔ dozoya la kirisi de t'a la bɛnkan don bana dɔ bɛ lakari ka sɔrɔ kirisi tɛ I b'a tigɛ dɔrɔn nin ye mɔgɔ yiri de ye bolo e bɛ sɔngɔ bɛ kuma nin ka ten mais nin bɛ du ci ne bɛ nin daga dɔ don ni satutu kunkolo ye k'a d'i ma I tɛ fanganiya kɛ mais olu ma fɔ sini dɛ I kɔni k'a ta o don na ka taa bila sa fo ka taa fɔ I sara hali fanga tɛ wele kalo kɔnɔ mais a kɛ man di hali bɛna 500 di ne ma n'i y'a wele kan n bɛ tila ka ne ka wari d'i ma n ko non parce que ne tɛ fɛ mɔgɔ ka fisa ni ne ye dugukolo kɔnɔ ne y'a kɛ siɲɛ 7 n'i tɛmɛna o kan dɔrɔn I yɛrɛ bɛ fan dɛ donc ne yɛrɛ ta kuma yɛrɛ fɔ ni satutu kunkolo ye I ka faamu wa voilà dozo yɛrɛ ɲɔgɔnna ni ka mɛn ko mɔgɔ min bɛ keleya o y'an dozo de ye I ka faamu voilà a bɛ dimi mais a bɛ to a kɔnɔ mais a t'a la ɲɛ kan o kosɔn u b'a fɔ ko dozo tɛ mɔgɔ ɲɛjugu ye mais mɔgɔ kɔnɔjugu don o kɔrɔ de fɔlen ɲɛna hali ne ko ma ne t'a la ɲɛ kan n'a tun kɔnɔ de mais n'i y'a mɛn don o don k'i mako bɛ fɛ ka sa dɔrɔn n bɛ n ka pɔtɔ faga ou bien n bɛ voyager a jate minɛ mɔgɔw ka ɲininkali kɛ dozo bɛ n'a tɛ n'i dɛmɛ ni ko tun ye k'a bɛ voyager a fɔ ko ne kun tɛ yen a dabɔla a kama de dozoya fana ne kalikan de ye ko bɛ k'a la a kana ɲɛfɔ ni ko kuma gɛrɛ b'a la ka tɛmɛ nin kan an k'a ɲɛfɔ kɔndɔrɔ nana cogo min na an bɛ n'o ɲɛfɔ k'a faamu u b'a fɔ ko kɔndɔrɔ tun bɛ saya nin a tile kelen ma kɛ sa ye a bada a tile kelen tɛ sa ye dɔw de ka laada sigi ko force ne fa ta don ko ne facɛ ta don an ka sɔn de ma an tɛ sɔn ma fana dɛ jo foyi tɛ min kɛra sa ye ka na jo foyi tɛ ko nɛgɛ b'a bɔ n ko muso dun bɛ ko nɛgɛ ta muso bɛ ko nɛgɛ b'a sɔn fɛn dun ko nɛgɛ dalen tɛ ne bolo so kɔnɔ nin ye wa Mali fara Laginɛ kan ka fara Burukina kan ka fara Côte d'Ivoire kan ni mɔgɔ le y'a d'i ma n'i m'a tiɲɛ bi la I fasu ni mɔgɔ su kana I to yen I ka faamu wa I ka faamu kuma I ka fɔ faamu ka ɲɛ wa Mali fara Laginɛ kan ka fara Burukina kan ka fara Côte d'Ivoire kan I ka faamu ka fara Ghana kan ni mɔgɔ le ne ka ko nɛgɛba di ne ma ni m'a tiɲɛ n tɛ yafa I ma ou bien n'i m'a bɔ ka fɔ n tɛ yafa I ma ne ka ɲɛji soro bɔra Gabon de Mali la fana ne ma fana tɛ min b'a fɔ k'e ne ka ɲɛji soro di ne ma a tɛ yen mais Kajina ka bɛɛ bɛ ne ka ɲɛji soro dɔn ne b'a fɔ ka kɛ o tɛ dugukolo ko ye bɛɛ ka ne ka ɲɛji soro ko lɔ bɛɛ k'o dɔn o tɛ kɔrɔbɔ ni mɔgɔ fana y'a ta k'a d'a ma Mali la ni fana ni m'a tiɲɛ ou bien Laginɛ ou bien Burukina bi la n tɛ yafa I ma I mɔgɔ su ni I bɛnbaliyaw kana I to yen I k'o faamu wa n k'o f'i ɲɛna n ko ne ye sɛ minɛ k'a di bɔlɔkɔrɔ Seydou ma parce que mɔgɔ min don hɔrɔn don quoi sinon ne ni cɛ mansa caman de jɛnna yanni ne bɛ s'a ma mais mɔgɔ I b'i yɛrɛ kalifa hɔrɔn na o fana bɛ se ko dɔ la dɛ ka publicité tɛ dɛ n b'o fɔ don bɛɛ
ay so mi yo sa comment on appelle ba ma ko mai ay min lo se ga bu ni mo yo wa te kuma wo ale ka bele mele afana se ga fanda ya nyungote ni mi ma da afu ko aboni anteni kaya atara miliyo mais ay chef là na bolo la ka di aka abema ka comment on appelle abema ka joma on te fait be sa ko ko wari mo mo kaya atana la o te son jan ko betuma o donne ne to dala fatela afo ko se ko kekeriba ni bitane bo fina mo ko ko fe wa yoro ndike ba chama afo ko se ko kekeriba afo anso akote ne ko nta so go dun nga ma ke kana sa ko wari kurum me de ka kurum chinere me kurum bo ne ya o me kilo fala o dumbe me kuruma yo uti ube ya ni tara ko ali kuro anga tema ka ta fo nya fe voilà me fa man to rofo niko voilà parce que amake legalite kono simo ka ro do fo sisa me ye kete farichi ka fe do ala ko sebedin la ma nyebe minando la kana do be la fanna no ko ye maja fonde ni so fa fende voilà ni bi kana ndo voilà don ni kun wala bola ite ni ne kana so ni be ke saubala jina ubala dozo kungo be ko suko te ne titai ni ala aja kimi na ofle kana ya abe barando miraju kana jigina kungo kono ngana wale fenso ngana bi muzo ko be ole baraka do ya abe barani wo ni wo kulo na kulo na sala so mi hakle jigi ma fola ka foka mo madala mena wo kulo cheka tu yoro bi bina yi voilà ni ka famu wo kulo ni mbalo e binde ate basi domu ate ko domu ne ko fine ba foka ka be tika dun galondo abe tika bulu ni bin abe bin no dun malo chama be dun ko yinete ne ko fine mo ta fote baragere tena la tukoro yala ko ya famu voilà iku ko dozo ni mu chila woro fole nyen ndo te yanta lo no yoro la me fama fana lo iku ko dozo fani mi fleni ko kenasigila ko ne bado numu mais amo ye dozo kana mo ka ke bia kala dozo fani parce que ni mo bo blakuru yala ake chie e kan ka chie afanda a chie afando ko sabido danso woniko parce que wa ko blakuru to ko moyen e na ko defini ko lo wa mo mi kene ma sigi mo mi ka lada ma lakle ni bolo mako ko le blakuru e al ne be san kemena kuma me voilà kuma téléphone ko do son ma nya fina kana mo mi ka chia kungulo mate ko le blakuru e voilà avec chia la avec chia kunda be muzo kunda danso woniko voilà ama be ko mo kalambali te loni soro voilà o koroji mo kalambali sisan nite ka comment on appelle bon me diga bolo fosa ole to na ndala ko fofolo parce que tellement que nite me ka di ko sebe but bon atanya fam ga fota me temelu fofolo ka diga bolo mo be fo ko be mena to la tv re ke refu e mani nyanyino ka soro ka kana ya famu donc sisan dozo ya kono sisan ni enne jena ko do ka sisan amanga parti créer enne be se ka shisha gema do mine amanka loka ambe kuma do fo amode ke ni madu no be ni sirik nana ma fo e ka do an ka jena bo en fait ni ba fe kanike shegbedo ko nya finyene e fanani wasoro do ye yiri dima ibo wuti kalawla ka shufe kana klifeta ibo ti kalaw de la ikana temoka de la ka fine ngudo ka dozo ya bazi dagaye do ta bazi tuin do ta bazi be yiriye do ta bazi ni kelen pede do kuma be nya fine de ayala wasoro ale yala kenye ou bien ale ba ko da menenye mo be kalanke mo fe mo mi iba do ayala la ko sebe mo mi nyala la o ka kodo ka tme mo kala ninka ko comme ebe wa fina hisa ko ni ka ko no mene bo la vision ko ni ko ni nya bala fa ka nyene do yala ba to be na be amena ni ma ale betin na le ya fina ti dala e be na wat tan jule ta ki sigi na famu wa fina ko toro be fere ke ka denga wa toro ti fere ke
turu be bolo de bo ngoba no mu be menani wati do le be jite ka tu kono turu be denga wati mina da be denga saison fla sayna wati ni sayna be wati no sante na wati mina ke o climat fe turu be denga shia donc ngoba no mu be menani olu bunu siga bolo na ka jini sama do ni na be o de ba mena ka fa abi me aden ke ba aden bagale be siga na turu sungel no be mena wa ko turu fere be mena ne kan nyine fo kan la kiseka ngono me mena te pe odo no foi do olu yala ko sonne ko yi iga famu voilà do ni woro no sisa ni foi ka gbere dola akanya finyene ko so ba do me do yere wula no tai olu be kala ku dalendo lo ko so do ba fo sisa am fa keno de wula na ni ga otu se ka so ni passer a chan ngalon keme chankele no quoi effectivement mo beti voilà effectivement mo beti e be ta fo no ko fe ni kan e be jarabinila ni al ni uka jinya be do fara kal ne tala mangal ma mena jarabinila aba tika do ne bolo kana sikola te krisi o te fu wala usro nga ko wula chuko mina kwa pandera mada jinya la donde ko ne jinya ne fuka mbolo la kiseka kana sikola fiu mais sebe ne bike ka kuma ya shabe ke mo fina wati beke me se ka ko do ke sisan ama o wule kana ke me ngo fina ngo ne be sana e kasure obie wa fo ko ni kala dozo be ni be ko ni don kala e ke ma ka sana e kasure se fu anta ka to sisan ame se ka sidan ka do fa ke o be se ka ika marfa ta be do tu kono ta do e ko musu ka ci na sala be ta kasola ke don ne bo be tra ka bo nga fe ngono me chan ne fe mo kelen be ki bulu la bulu don ko sugo yama kan de sunya mo kelen pe teo to ka ne fa na mo ko da bade pin jaman no ko afon ne be so e fa jaka da me ma jago yala e fe fa nek mi fara do fente e be na ne oblige ko ka so e tama e be mo ko chama panga juna ne na fa e mu chinyo fa ya ma fe na sisa 95 o kan ka shawo mi na ka fa do mi na ni ya ta do mu re do zo ai anga fongo be ko ina fa sera jago ya bita shisha fa hawa iga fa mo wa bu pa fo ne fa ke man ko ina fa musa ne fa nyama ne fa jak me yara ne angola ode asama ni fa fa amoro be ya o ma sa folo be ale ma sigide fa shibe cham fa me fa ta fa ne mbulu de la ko fiene wa cham ko le fa ne me ne mbulu don ne mo ko te comparer ibe mobili fa ka jo ma fa mo kana ne pasente na ke ça c'est vol ni mena la ibita kasola e mo li fa ka jo ninga fine ko ni le ba kono boate mo bula bene bulu ne voyage sisa ni sebete la sisa ndoro ma fungi fuye ngi ka ne be o to korobo ko mo bade na mo cha bene to ka voyage o bo bade awo ne to ba voyage ni ma dala dungolo ni nyale ka sebe ko lu kono do mina ndoro ni vola ni ika fuye ni ma e ka foko ni chamese ko ka cham gola nganga sebe no yebe na yi ibi nkorobo kwa ma fa mo gere yere kan ko ba se ma dakula wala ya famu e bi min ka ta bi ni ma fula do ni o yala nya kwa parce que mo ni na kunya ni na mo fa ni te fula do kasi mona parce que o korobe ko yere fa ka dolo kwa sisa nene tala sisa ne ma chef abul ba ko na pa bolo ko se versa la trucola dozo ya tede la trucola ni be sa ka tan se ni fula ya krefa o ambe kan ni ekele ole fuku na koro voilà ali nuro ma mo ma ka dumuni ke ikra mo nyane bilay ka dumuni ke ikra mo nyane ka do ifale ma fa ama ko do e ba to abetara ko wati me bi bodo dumuni ke dumuni ke o ne dumuni ke ka to ma dumuni ke wala ma yake on dozo e tomi sharia de bala o sharia fa tanya fo c'est femme te femme bay na tanya fo non so fa ne o ka mo to roli dabla quoi voilà asimo nga meke na sigi farale kama ya ika metere me afola be yen do na ke ne ka sale ma donc oui justement nga mele puisque ma faranya na nga mele donc o sigi farani ban ko ai blebe e be amule ko ya voilà bon ne do la dugu na ka so den sa de ko ga chia quoi bon den de sa on fait ni côté den fo e ka 50 plan ka so bi sa quoi voilà nga fo yen nga interview fo la ya ni me na yake
I b'a lamɛn den yɛrɛ ti sa quoi ni den yɛrɛ min sa kɔnɔ a ba kɔnɔ bi tiɲɛ de o b'a sɔrɔ sɔsɔli b'a a basi ko la donc ne le fana k'o den saya n ko bon an bɛ se ka dɔɔnin bɔ an t'a la ye dɛ ala ma foyi tɛ mɔgɔ saya la k'a fɔ i b'a mɛn k'a fɔ ka ɲɛ i b'a mɛn wa denyɛrɛnin de man ka sa la preuve ne Faransi filɛ kɛ denyɛrɛnin bɛ sa ye wa bon an b'a recherche ko i bɛ recherche k'a kan d'accord i ka faamu ni denyɛrɛnin sara dɔgɔtɔrɔso la u b'a datugu fɛn clinique la u b'a fermer il faut bɛ raison valable di a tɛ kɛ quoi denyɛrɛnin man ka sa voilà parce que a ka san 12 simaya nin bɛɛ bɛ kɛ kɔnɔ la a bɛ bɔ n'o de ye i y'a faamu wa donc ne bɛ so la kosɛbɛ bana furakɛ ninnu ni n ɲɛna bon i ye n jɛ n ka dumuni na sogojugu dɔw bɛ yen dɔw ye sogo dɔ ci ka blessé mɔgɔ yɛlɛma sogo ni ma ne wolo la n tɛ yafa mais wari yɛlɛma n'a ko tɔ ninnu can t'o la o mais mɔgɔw bɛ taa jafɛrɛ naaniw ta k'a bila ni wari yɛlɛma ni can yɛrɛ de tun bɛ u kun tɛ taa u kun tɛ i bɛ taa miliyɔn 2 dɔ jafɛrɛ i tɛ taa o di k'o yɛlɛma o k'o kɛ miliyɔn 4 ye wa i bɛ taa butigi dɔ dayɛlɛ wa bi yɛrɛ jotigi sera ni feerekɛlaw ye o e ko dugu jɔn bɛ na e fɛ wɛ fɔlɔ nin wari bini mun tɛ ta wa mɔgɔ yɛrɛ sɛya ni wari sisan wari bini bɛ ta n k'o f'i ɲɛna n k'an bɛ 2000 bila ka mɔgɔw kɔrɔbɔ n k'an bɛ taa sɔrɔ yen bilayi t'a la ye jurutigi dɔ ka kɔrɔbɔ o tɛ jo ye o bɛ bara fiyɛ la k'o biri dɛ maa tɛ se ka fɛn sɔrɔ e fɛ o y'a ye ni ma deli ka wale fɛn fana sɔrɔ dɛ ne bɛ ka mɔgɔ ka fɛn sɔrɔ ko mɔgɔ ka ta sɔrɔ voilà ni ko baara kɛ k'a bila fiyɛ la k'a dabiri n'i bɛ wale fɛn sɔrɔ n'o k'i ta sɔrɔ foyi tɛ kɛ n'i taara kajana nin ne tun bɛ sɔmɔtu dɔ yɔrɔ min i bɛ mɔgɔw ɲininka u bɛna f'i ɲɛna ne ka da kun tɛ sɔrɔ e kun sigilen kajana le kajana sɔmɔtu da la i ka faamu voilà ko n'an dɔw bɛɛ kɔnɔ fɔlɔ dɔw kɛra k'o de ye n bɛna n ka dugu sigi cogo fɔ cogo min na ka masakɛ ta nin don an nacogo f'i ɲɛna don min na n bɛna fɔ an ka sigi cogo an ye kajana dugukolotigiw ye bi sɛnɛfɔ k'an ka dugu sigi mɛ an k'a minɛ o la ni cɛfarinya ye an tɛ sigi mɔgɔ si ka dugu la n'an ma pilasi ta dɛ non tigɛ dɔnni yɛrɛ banna o ni donsoya tɛ kelen ye an ye dugukolotigi an ye bɔgɔ ni an b'a ɲɛdɔn quoi gida an b'a ɲɛdɔn Simu e yɛrɛ ye jɔn ye e ye mun baara de kɛ bon sisan ne yɛrɛ ne ye dɔnnikɛla de ye m'o ɲɛf'i ɲɛna i tɛ se k'o faamu faut qu'on ɲɛfɔ voilà voilà sɔgɔ ɲɛ to émission ɲɛdɔn kɛnɛ sanfɛ Togola TV Jabarasɛ sanfɛ mɔgɔ b'an suivre nin waati la a bɛɛ fo ni ye mɔgɔ bɛna an ta émission kɔfɛ a bɛɛ fo ni ye nin waati in na ani Seko Yama de Kajana de bɛ ɲɔgɔn la Adansɔgɔ ani ko on va faut un homme comment on appelle en français il est comment on appelle spirituel ou bien quoi là on va faut bon ne bɛ tere quoiadi mɔgɔ min a kelen tɛ quoi voilà spirituel voilà bari jinɛ tan ka jinɛ bɛ sukala naani de ma voilà i bɛ taa n ka dugu la o y'an ka dugu min bɛ jinɛ min kɔlɔn min bɛ sɔn ko kɔlɔnba ni amuru tila ka di ne ma an ka dugutigi fɛ a ma sa bɛ yen ni namara b'a la sa kɛ dugutigi de dugumɔgɔw namara parce que n kun nana ni sanu baarakɛlaw ye n tɛna don o kɔnɔ n y'a faamu u b'a fɔ ko jɔnmugu don a bɔla ne ka so kɔnɔ n bɛna o ɲɛf'i ɲɛna don wɛrɛ jinɛ ko ni mɔgɔ ko tɛ kelen mɛ ni n ko jinɛ bɔ ka bi jinɛ ko tɛ dɛ a bɛ f'anw ɲɛna de a bɛ kɛ de bon kuma caman b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna o muso o ka caya ni muso ye kɔnɔ ta yanni bɛ taa arajo pase u bɛ na ne fɛ ne b'a den cɛya n'a musoya fɛ u bɛ taa u tɛ laturu ye dɛ o mun ye o la o de ye dɔnni ye quoi mun de ye dɔnni yɛrɛ ye wala dɔnni ye fɛn dɔ ye i bɛ bange n'a ye dɔw bɛ a bɛ d'i ma de bulonda fɛ dɔw bɛ yen bulonda jinɛ ninnu n'a jow bi kanu ka don i la de a sitana de u b'a fɔ ko sitana donc n'i y'a mɛn ko ne ka mɛn sisan ko sitana ne o de kosɔn ne ka kɛlɛ tɛ ban ne ye mɔgɔ sitana mɔgɔ de ye quoi voilà i ka ye wa voilà o fɛn min bɛ yen o jo min bɛ yen o jo de donna ne la quoi voilà i ka faamu ne kɔrɔkɛ ma a bɛ siran ne ye a ba kelen fa kelen a nana ne ka san yɛlɛmana y'a ye mɔgɔ sa bɛ siran sisan ka gbɛrɛnna ne parce que n kana ban ka fɛn dɔ cɛ ni ne y'i minɛ ten komi i y'a faamu ni ne y'i minɛ ten ka fɛn fɛn kɛ nin o de bi kɛ mɔgɔ bɛ sɔn dɔrɔn ne bɛ dɔw kɛ o kunna a bɛ ɲa kɛ non o tɛ kɔrɔbɔ parce que
kana do ko la sisan mi ko son ne to ko te segu de adlanda segu la jina kanga segu ko so ne ba muso ka dinga ko ngere la segu ntanya ka ta la jina kanga segu fa ba kanga segu ba nyona ay to so mi na ni muso ko te bangali me do ke be bangi ne ba muso waso rik mi lo jala sungoro ka do ke ka dakan ta quoi voilà c'est comme on veut jala ka donde voilà ibe do ibe anyini ali ma la ta la fe amata kira fe ala ta kan asu ba de fe ngon ti do mi ko me ni dinge soro ngoro ke men na ko fe ale ba to la kan asu ba la on est fa ne fa ka to dale be chèque de bilali voilà mais comme bilali jo sona pas trop drôle au moins ke man ko donc ka se gude e jo le son ama jori san ke sona mo no bo fina ngo jo sona ka cha ke sona suma ko no cha ngata na do kono bi la sona jo ben fe ko ne ba jode nyangorongi ye jode yo musokoro ye jode yo nyaji soro ye jode yo jo ya famua o jodo le bi se hodoko be jo na su gudme re le be fe bon mena don fini bi se parce ben se la ko ne ga ya famu ane nyangorongi ni kungo solo ane musa gbana ane jigi seme o benefe me bi do bon ko tete ni tamayere ane mo musokoro yere musokoro be ko mene ma cha ba fo kan fa tala batalo musokoro yere be ne binefe ni a son shere bo she shi betu bonga o jone ko soro chukaji bo lu we sekere do tinya fina de e ma wardo la sabula e ka foko do beta wardo wala bo sisa ne ka fe no chama ne bo me se ka fo nga nya ji soro min nana na ye gele ya soro ay wari singambulu ama se ka di ata ka di sono danga sa fran e be majigi dingena ka dinema akoko meta kunba ka son ke klika ana dali ma ko kunba ka dali yan ko se fran kamara masabe kada to kunba jara ka fonne kada so ne tala shia fe ne shira na dinge bon klina akwa dinge ma ko ni ko mo ma ka ko mo kan ka jingen ne ko mo ma kan na tan bulu fana ka fa do oki fran kamara be danga sa e ba ma jigi don lo bara ka ne ma ko min ne ko kuna ka kunba lo kunba ka son ni ka dali bonye clé ça ani somo o bena son hake mi ma o do pimfana dirike ba do san ko dama ko me ka foko aya fo wari ndia bo make bo clé ça wari ni fana no san wari nu o bisa foko o bisa ka san wari me mo ngene ani ba ma jigi tai ko ne ga soro ati ko ne bo do ne ko ne ga soro ati ko ne bo do aya kalidi nyoy Kermasina ni jonu mene bulu ne mugo chini sigina ni sera ka mboni mmalwala ika famua ni temera mi agila ibe do katai worola ni mboni mmalana ni wa ke mede mene mo bulu ni ma ke mena saka kasola nya chichi ko klempe ako warni ko ne nya be chi sumalla me ni bashi ni mene ko la 2008 chiko klempe wasoro ni be sigi dara ma chini muno fo bene bi iba chi atulu koro no kala ba bri sigi dara ma chi akabala parce que fo bo ka banko mo fo bene me son woro ni fo ka parce que al no ni ma se ka wolo bezo ko ke ni sigi ni da bala kana presse iba chi atulu koro de voilà ou bien atulu ko fa ya iba chi ya no kala bi no ko son e balo mera la ya mo ba fo ko se ku yama ikubudo yo kodi waria klopu do be ne kan sinu ye fo 5 olu be ne jama war ko lani dans ko voilà so ma warte so ma jobe saka war di ma jobe taka bana le frake sa yo jote sa non jolo beta ni be saka ni jombe di ma pi yiri tala kana ta jobe tale bana kama de o iba yiri bo ka kalfa jo na bana be frake manga la vidéo do la ba foko soma tese ka war clan ko mele oui parce que moi de vivre ne ya parce que j'ai des relations mais de para mi tanga sa ele malani c'est combien m'a donné aba ma mena sa ele mana fana mu kan suivi to ko la télé sans faire ani la vidéo la ko gon fola mi la wuli ko mu na no e se ka mu fa voilà c'est ça les croquets bakale fakale tumbe boke ba ma tumbe ne daka wuli chorba ne ni min be jenga ko baraka do bogola tumbe ne ka kene te
ne ko so nyi sugo boso nyefe depuis be de la kaye ne so nuri mo ya ka fugula boni bo ke be mate ko na korolo awulla kan segere ka fisa ne fo shinya gam ma doroma kele mina ne bolo awulla kan segere kan na ne ka sale mana ali wa kelen dia o ma mo fo koniko do zo ba be ni wo le be ko bari kan na wa fo ko na déplacement di kana ko di ba doron wa we wal ma jamana be niko mo chamare wa fo ko ko mena wo le ko musa ko de ma ya ko ya famu voilà c'est bien jamana mo ko ko no téléphone do ba fo quand même malien oui c'est vrai malien mais on la ka mo ko do waria ibana se bare ba mbulu ya na fa bula malo an fa ko ngode nous on est ici amesa ka mali kanu ka kata ka mali fe ka ta parce que an boro do nous fana ya sama chuko do la ma famille ivoirien ni vono fana sama chuko do la an fo comme malien ni bamso ivoirien ni fa malien donc ni be njama fa flabe donc comme au chef là au kumela fugula au koso e mala wuli gona fugula chesa ba au kumela fugula mi ko koso e mala même mena mufo mena ta mule foi boke ba kan wuli kan la jo ko wi tala ni ngini ye kuma la de ngana ye kuma la de ma do no fo ke kumera kuma ba nga e video la fana e mala kun ka shadow ni video kono amalo ni soja ko dugule wa wali ma ni wari kun jila do ma ire kun beta do la wari no sinangai wala o sinangai wilo na no ida so ko sinangai bo ale ne be tale ko kale be reali ko ne basa yo ale ne be ati ale jara ne traure ko jugambe tere boni ma kete ale ko mesrana kana bonga ka yira ko fente wala ta ko ma abe yoro do anga e gol fola wari e ko mun fo jilba yere ko kibe do fraka no bo te ko war min di fana faji jilo fana bo mo yoro to sudrala sono ma amana do le dan so ni ko sono yani ali be jam sukuru vie yininga al na bete na folla te ne ba kete de ba be sera kana ndo so keneka bo ne ba motiver quoi ma mene sono ko ma do ngoni famille c'est qui ne veut même pas savoir me faire je vais prendre ça bon laisse ada so wani ko ni ku yara emission ye do kene to la tebe ni wati na be phone emission sera che rora me na bo emission ko na te amina madama amina fulkando la se en fleur baka pema ani ayre atliwe kuma muna ni wati na kala sa bema ada so ani ko ni ye abare mate shaka to la ka interesa to la de mi ta ko de afutra de ma ko de ada so ani ko mo iska kuma kala bad mo fo ayena ni wati na ajama be o ko fe ka jama be fu kan fle ka wa be fu to la tv sa fe ni wati na makala ba me ka fo jamana be wati me na 600 dozo be kibesa ka saraka bo ko hera be do jamana kono ibo ke ibesa ka hera saraka bo ko hera be do jamana kono ibo ke ko dozo ka ko fama parti ko tala me karmas na fe nte karmas na fe o to dozo ko e ame bedefu fe ngala dali akira dali am bembe man ka shu ni mo ka shu dali kan ko mo na nga suru fi na nga suru ye u dali her anga do hera la nyina ka bo hera la akad don ba ke akad duni ba ke se aju kan ki shu luma ya famu kambe ma udali ula ngala ede kambe ma udali ukase ka sebena ko chama takanya sama ka horona ko chama takanya sama ka kene ya chama takanya sama kana dun la kana kaira la kana ka se kan bekle ma kan do dakle kan bo dakle fefe be kiti hera sorola ala ka tuika hera soro ya famu ni me ma to fara mun fe bon akara ne fle ne tente mo yere ma alni warite ni roma jamme se ka tika ba ma to fle se be mi se ko barako dama ala parce que umbe sul la ko sebe ane mun de hera soro la ko sebe oni be feri la jamati bolo muso galebe muna ma fo sunguru de muso galebe che muna cho galebe muna surtout jina bana yere ani kirkir machine nu wala bon ne ka bara le bolu yo kata ko wala jina bana gelanu ate furu soro la betani e shaka wala ni ka mogodo ibe a mogotan ni mena baraka di mafu ube na ma bobe furu mogotan mo ka to la tv mogotan ni me wira bu ka ale sarakana ore tu menjo na be fananta atigi be na kana kle woro ngona ke adun na ko be mejo na e ni fana wala fana na atigi la na atigi fananta atigi ka ta fo de to ne ka jina bana fara kle den kle woro e aho afarte sikitala
n'a mɔgɔ bɛ yen mun tɛ furu sɔrɔ la k'u kana voilà mɔgɔ tan dɔrɔn pe n'a tɛmɛr'o kan n bɛna wari minɛ tɔ la dɛ parce que ne fana balo fana b'a la lolo kana woro ni ɲimi i y'a faamu ani koloci ninnu bana furakɛ ninnu ni garisigɛ ko ninnu caman caman ani n bɛ jama fɛ mɔgɔ ka taa e ma ye na hali o yɔrɔ la ni mɔgɔ min fɛngɛ la sɔrɔ sisan o b'a kɛ cogoya di bon i b'a numéro bila u fana bɛna kɛ ta ka weleliw ye ko foli lo balo fana t'o fɛ o mɔgɔ fana kan ka numéro ta ka bila groupe kan non o t'an tɛ ne bolo karamɔgɔ tiɲɛ na n bɛ lɔgɔfɛtigi ye n bɛ butigitigi ye tiɲɛ na gɛlɛya bɛ n na n na yɔrɔ tɛ marise la n bɛna fɔ ka bɛn kɛ n bɛ se k'i dɛmɛ mais e bɛ lakota dugu jumɛn na i b'a décrit ni mɔgɔ bɛ se ka ni saya lakota i b'a fɔ ko sandaragari la i bɛ taa fɔ k'i bɛ taa kpa la ko dugu tɔgɔ ka gɛlɛn dɔɔnin voilà mais n'i bɛ na i bɛ n wele n bɛ se k'a ɲɛf'i ɲɛna cogo min na a tɔgɔ ka gɛlɛn hali a tɔgɔ fɔli bɛ ne sɛgɛn dɔɔnin a ka gɛlɛn dɔɔnin quoi voilà ko kpa la ko voilà mais ni kɔni saya lakota dɔrɔn n'i bɛ nana yan i kɔni bɛ na ne ye hali mɛ mɔgɔ bila k'i kunbɛn i y'a faamu d'accord tɔgɔ la mɛ wa dasɔgɔ ani ko ni yɔrɔ la an bɛ se ko yamɛla numéro di a bɛɛ ma sabula diɲɛ sababu o ye a ko tɔgɔ tɛ yɛrɛ kanu kosɔn k'a mako bɛ mɔgɔ tan na ka bana mun fɔ mɔgɔ tan k'olu fila kɛ bisabilayi i yɛrɛ bila transport ka na i kɔsegin a fana bɛ transport sara ka taga donc o yɔrɔ la an b'an Simo la numéro di nin waati la n'o ye 00225 07 06 95 30 87 ale ye kɔnɔ bɛ whatsapp o ye whatsapp ye numéro filanan o bɛ yen o ye 00225 07 07 66 62 76 ni ka wele ni min na i b'a lasɔrɔ whatsapp le ye numéro fɔlɔ ye mɔgɔ bɛ n kɔfɛ min b'a décrocher parce que ale bɛ fixe de ye 07 nin n'i y'a wele ni muso y'a décrocher kana dimi voilà parce que dɔw bɛ n wele ka sɔrɔ n équipe don n b'a fɔ n ko olu kɔnɔ denmisɛnninw b'a décrocher olu dun bɛ musomaninw ye voilà ni kun ye émission ɲɛdɔn kɛnɛ Togola TV Jabaraso sanfɛ ni kun ye ala bi baro ye a dansɔgɔ ani ko an bɛɛ waati gɛrɛ Simo ni ko marifa